Muhammadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم رب من دون أم تغين الله سبحانه وتعالى فيك بشتانة تورما ورد من دمنا تفلافة أما زمع الله سبحانه وتعالى لا kadamna ni Allah subhanahu wa ta'ala to barka mai an nyema anangara moko alkarba sallallahu alaihi wasallam aya kona jeya anye ko alsamani manyina bismillahir rahmanir rahim ko kabara damnana ko Allah subhanahu wa ta'ala bi farika o barala ala bi barka do o barala jango Allah subhanahu wa ta'ala ka barka da kene ka ngabaraina amba damnana bismillahir rahmanir rahim ye ko salga alkarba ka sallallahu alaihi wasallam qur'ani nasula Allah subhanahu wa ta'ala ya fani قال الله سبحانه وتعالى ناكم ملكه بالسلك على كربك كمؤمن من ندرا على يلا ندرا أككرك كرا يلا كان سلك على كربك صلى الله عليه وسلم ويقولون من دون باراي الله سبحانه وتعالى يكجون يا مريان أيه أسلم أيتانك كنيمان دون أويه على كرك كنيما سرس ستاني عند أيتانك زكو كدكولا أنا بونا سنموني أنا جنيا زنمون يا رب الله سبحانه وتعالى كيشين نما تشامك alkarabana bona sanmo anaji zanmo nga ibadallah Allah ta'ala ka jon sol kale ko alkarabaka sallallahu alaihi wasallam ambi folidi alsame chama ana musamama ko foku le wala nyumanda ko barkada ka dugo nyinu fe ka dugo ke uye ka nyinu fe ka ndeme ni nganya jele yin barayina ni dugo sanmay ka nyeshi ni barayima jango barayinga ka Allah subhanahu wa ta'ala nyada nyinne baraye aka ke jin an Allah rakuna jassara li sabawi ana bal al-salama bala jale ibadallah Allah subhanahu wa ta'ala ka jon ittaqullaha fima amar atanga je an sira Allah subhanahu wa ta'ala ni aka yamar yakola assalamu mu'minu ala ko ngaminga itanga zeko ke akelila wonta hu amma an huna hawa zajar Allah subhanahu wa ta'ala ko ngaminto itanga zeko ke atolila je an Allah harab sorone aywa ne mbara inde asofla kuna jab soro nin ala yasren shiya inde alkande maka Allah subhanahu wa ta'ala kan balo aka kan vatu aka wa alamu annana bi idnillahi subhanahu wa ta'ala alkarama do mbado mbafa aka don ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ka je kono jalasna faqal minbar al-faqih al-maliki ذكر منبر الفقه المالكي 120 في المرة 56 سكي بدورني ورنانا الله سبحانه وتعالى كسي أنا كدما كوننا والكلام على الفقه المالكي كما من بيبولي منبر 120 نامي سكي أكونغا وي المام مالكي كتاسر فقه الله سبحانه وتعالى باتو تشوكو نيوما ونيشيدوني نيفولي أسام فربا جمكولي السلام عليكم مندون جدو واجتهدوا في طلبه مبالدي يركون لا دلي كوفي ايتو ان تشسري فيكو كلانا ايتو ان تشسري دين فاميا نينينا فانه قد ورد في الخبر اصبترك على ربما صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كشن ما تشامك على كراكا انه قال لك فكرة تنتكي كو افضل العباده الفقه كنا هون مندون باتو بلا جلي لا ميغا فسنا بي min gadi Allah subhanahu wa ta'ala katame bato belejele ka wade fiqhu ye no e dina famiya nyenyin ni no kalamlo aywa kalamba damin anveya lakhdar la kata da cha shakhalula ko afdalu din al wara'u dum hon man dum halbe mbakala kala dunya dina belejele la samandi aywa o yera kolashide asam chama mizraka yera kummine asama musama mizraka yera kummina manyina yera ko min indal balagha ila al mamati kamin abalku dola kata se aywa asadoma afodema aywa ko wara'u alkarabako sallallahu alaihi wasallam ko tika dina de dina bela samandi halibi ka jirana
ka fo ko fiqhu kala dina famiya nyinyini ye bara nyumanye alaka kira ya lashu aka qala aida alaka bako kokora khasratan la tajtami'ani fi munafiqi mun man de mo ko kuma fa ka ngona je ayi jogo flabe allah subhanahu wa ta'ala to faranyonga nafiki sid sukuna o jogo flati faranyonga nafiki shifar kolola hosna samti dade nyuma asalama nyuma mi achama ana musoma nata da yala ka puma fiyo fa ka puma puna ita da yala le ka puma funi aywa puma langolola adade me dade jogo nyuma na be puma abe puma kundela ati puma tin kon allah subhanahu wa ta'ala no ga al-islam minni o ko ko tigala maka islamiyya yi tiye o tanafigi wala fiqhun fi ad-din allah subhanahu wa ta'ala mana dine famu yaddi al-islam nyuma mima ko ko tigala maka dine yi tiye o tigala mata nafiki ni puma ba jirana ka fo anga nyeshi fiqhu kalama anga nyeshi aywa dine famu ya nyinnima ni hadsa kenamay akhrajahu sahibu taji al-jami' lil-usuli hadsa kitabu kenamay bambolo nabi wele ko tajol jami'u lil usuli otigin hadsan sama kade amma anga donga fa fiko kala jore minni asamu alkaramandu wa zamul kathiru alladhi wada'ahu alwadda'un walla go shili bade min be fiko kala no febi kuma cejugu munum be aywa fiko kala no fe anga bitlina wal khilaf alwaqi' hawlahu wal radd anhu fonyongo bade min be fiko kala kunga jama kulu bami vla ka wulika joka mo seki ka fiko kala nima tafiku lagushi mo yoro ko makando khilafan la yu'tabar alkaramandon fonyongo do matita shala mata fle mata jate bal yuraddu ala qa'ilihi ala ya shari abisaki afwa deka wa asluhu min su'i fahm an-nusus ash-shar'iyyati foy mo blala fo asama sharia mi ni anyama yadir alkaraba sallallahu alaihi wasallam nasumunu nanani ayo sharia pmawye olu fam ya cejugiya mimba ula ode yubla fiku kala lagushi lila man alkaraba sallallahu alaihi wasallam figu foka samandiya foanye ka se dana alkaraka sahaba balona ka ufatura ka foka ta se aywa ulama labama almamba manani balona ka ufatura ka aywa jama kullu munum be wele ko ulama uras khonaw afolama na laba abela jele be figu kala ka figu kala ba abela jele tega kono na sharia aywa nususu munun nana ka alkaraba ma ha olu fam ya cejugu ya de ye asan forba jama kullu dobla o be fugu kala lagoshi ka sai ka mo aywa lacien ka bo aywa kuna cien ka ba fugu kala nima amala subhanahu wa ta'ala deli hakili ma alkaraba aywa allah subhanahu wa ta'ala fa alako di alkaraba manduma alako kaka alaya kama min hama rawahu auf ibn maliki kuma mununye mo seki o baka mo laseki ka bo aywa fugu kala nima ni kuma mununye apuma la belebele bado ni hadsanye alaka sasama ka hadsace aywa sahaba chabado ya lakali ko auf ibn maliki رضي الله عنه الله سبحانه وتعالى كجين كبواما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفو بمالك كو كاسب تركب على كربما وعلى كربكو افترقت اليهود على 71 فرقة كو يهوديو كو فرفرلا جمع كل بي ولفلا عن كلي فواحدة في الجنة كو كلن دم دبا الجنة و70 في النار كو بي ولفلا بلا جلبة تسمنا على كانغشاما aywa afo bon maliki kan hadisan ala kala chogo cejugiya kama mo saba ko sirana halibi alkraba ko waftarqat an-nasara fana farfarala ala 72 farqa jama kulu bi wolofla an flani nyonje fa 71 farqa jama kulu bi wolofla ni kele fi nare o bebe tasmana wa wahidatun fil jannati kele ndama debe aljinana allah subhanahu wa ta'ala kan gana alaka kili nyumandi amma alaka sallallahu alaihi wasallam sorla ka kale hadisayna ko walladhi nafsu muhammadin bi yadihi hon mandew mi kale ne hon ni marabe masamin bolo la taftaraqanna ummati ala 73 faraqa hon mande bina farafara jama kulu bi wolofla ani sabani nyonje wahidatun fil jannati kele ndama de aljinna wa sanatani wa 70 fi an-nari bi wolofla ani fla o tasmana momnani alkaraba niveau sahaba sirana foka fo sirana qila ya rasulullah sahaba alkaraba nyinga ko alaka kira man hum jama kulu kele mi no ba aljinna olu ye jonunye qala alkaraba kuma aljama'atu jama famba wa fi riwayat at-tirmidhi imam tirmidhi ka riwaya la qalu man hiya alaka kira nunu ye joninye man hiya ya rasulullah
alaka kira ya firqatun najiya mi fo sisa kolu de aljina na olu ye joni alaka kira o nyef o fani alaka ba kuma ko ma ana alihi wa ashabi nim hodbe sira jele minga anenga sahaba be sira jele minga mamunu mana balo oka ka fatu oka olu de aljina na mawye assalamu alaikum hadisan afam ya cejugu kama alagal to cejugu kama قد فر خلق كبير عن أهل الفقه بهذا الأثر نهار سانغرا سببويه جما كلو بيلي بيلي بابولي لا كبو فيغو كلا ني فيغو تيغو ما نيكو ما كو لخدار كو نيكو ما كو شيخ لو كو نيكو ما كو مالكو من انس يافو امام الشافعي احمد بن حنبل امام ابو حنيفه نيفو وافو اي alata akirata fonye ande matala afara ko ko yimina farfara ka chaya ni mami ba ala no fa ba kira no fa aba sahaba no fa ko tikala ma de kishibai assalamu alaikum ya zama bi ka jone hadisa inga ka figu kala kokoro donaye kada munga mala yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibu fefe jaku ya blenye na kele jaku ya sharia la femin se ka ayo offense se ka nyefiu ni femin de ofna be ka jaku ya sharia se ka sabati ni fe kote okuma lago shiliba munum be fiku ka kala go shuni tle sogman wala ka mo genga boama foka furanyini ayo oluka pumawla kama on hak ayo mon mande hakili sigi ka bo oluka filula kolu yaru taw tegema ku deme ambal mawdo anjinju do ka hakili nyumandi uma anga jaka mulo di nyoma anga tiebla nona alakra sallallahu alaihi wasallam ya bla bla yoro menanga blay sahabo ya bla bla yoro menanga blay no karanga je anga do dakeleve anga bo dakeleve o de yanzama bi ka jo ne hadisa nga ka nyefo mako wi al idahu al hadisi alakra mando ya tulo majo ni nye wala li ni nyefoli ye hadisa kunga awala farfolo fihi kalamun inda ahli al fanni kuma yarabe hadisa nga hadisa chew yoro mobe munungo ko hadisa mangene bara manga kenai mobe munungo ko hadisa ka kene o koray kuma be hadisa yaram mineni na mina baliyaka hadisa chew yoro kuma joseph lana je yali flana qala rasikhuna fil ilmi aywa don sabatile tigu ko hadisa kunga al ummatu fihi ko ala kiray mande munun woni hadisaina hiya ummatu da'wati faqat ko de mande munun bi wele ko ummatu da'wati alakira sama ka wele nyeshina mande munuma ko hadsaina ummatu min vorala ko kam o dema la gayru ko fenwara farande oka abajija kan vamu kosebe kuma bana nyefo ka wala jango ayo hakili sigi kadim hormande ma haythu lahu sallallahu alaihi wasallam ummatani don sidombo ko don sabatili ko mande vlade be alakira fa sallallahu alaihi wasallam ummatu da'wati wa ummatu ijabati mande munun alakira sallallahu alaihi wasallam cira umma ani mande munu ni alakira sallallahu alaihi wasallam ka wele jabi ni ma flata kelenyi nani mva muna hadisa yimbi je iye iba famu alaka famu to nyuma di anambal alsalamu ma dalilu qawluhu sallallahu alaihi wasallam ka fa ko alakira mande ye mande jama kulu flaye o dalu hadisa kan man nasuye ko alakira sallallahu alaihi wasallam ko wa kullu ummatin hum mande bela jele yadkhulu aljannata abdu aljanna illa man aba fana karam ayo mami mbana nen zabatira famuna ka fa ko jamu hum mande jia flaye a cira munu ma an munu zanana ni har sayde ya jira ulama urasikhuna wala ka fa ko akraba mande ye ayo jamakulu flay mom na no sabatira no jeyara ayo wahiya jamakulu mi no alkara sallallahu alaihi wasallam ka ummatu da'wati no o jamakulu ba ta min matl ash-shams ila maghribiha kaminat lebo yoro la kata set lebe yoro la o mande shi o ba ta min inda al-ba'thi alkara sallallahu alaihi wasallam ila qiyam as-sa'ati kata set dugmakulu de mel kelima aywa nima fen wo kono jinena melekela aywa jinena bon hada madina aywa wa qad balaghahu da'watu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aga sorobe sharti alkara sallallahu alaihi wasallam ka wele sera aywa atluma olu bele jale bi wele ko ummatu da'wati olu de farfarala bayna man ya'budu an-nara mo ce mamunu nu bi tasma bato walma ajamakulu do sorol aywa pambala munu bi jibato wal malka jamakulu do bala munu bu kam sake bato wa shamsa jamakulu do yera la munu itle bato wa ghayra zalika ani aywa mashiya waraw nin jamakulu farale nyonga ninde farafarala ka farafara ila sanatayn wa 70 farqa fokata ke jamakulu bi wolovla anifla wato zadul ummatul mujiba ala tilka jamakulu mi alkraka wele jabi no ye ummatul muslima ye islamaya jamakulu ye o de bi fara o ka no kara jamakulu da fara bi wolovla anisabala wa hiya najiya o jamakulu kele min varla ka no ye islamawiye o de farqatu najiya ye
ode da'watul aywa ummatul aywa ijabaye jamakulu min alakira sallallahu alaihi wasallam ka wele jabi wa hiya al jamaa ode furuba jamakulu ye minga cha alakira sallallahu ka pumakana wa hiya alaman alaihi shar wal hakim muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa uslamu de olu de be alakira ka sira jeleka wa ashabuhu an alakira sallallahu ka sahaba ka sira jeleka o jamakulu yera olu ni nyonja farafarali ote aywa jate aywa alakira kan farafarali ni oti jate farafarali cɛjugu ye ina fɔ famiya cɛjugu tigiw b'a la k'a fɔ fɔcogo min na ala ka hakili ɲuman di an ma wa hada tafarraqu fil usuli la fil furu'i nin farali a bɛ laseli de la a tɛ ayiwa bolofara la farafarali min kɛra sisan an ko an bɛ alahu subhanahu wa ta'ala bato ninnu ko bɛ tile bato an ko an bɛ alahu subhanahu wa ta'ala bato ninnu ko bɛ ji bato an ko an bɛ alahu subhanahu wa ta'ala bato ninnu ko bɛ ka masakɛ bato an ko an bɛ alahu subhanahu wa ta'ala bato ninnu ko bɛ tile bato an fɔra ɲɔgɔn kɔ laseli de la fɛn bɛɛ bɛ segin alahu subhanahu wa ta'ala ma o fɔɲɔgɔn de ye fɔɲɔgɔn cɛjugu ye alakira sasama ye kɔreyali kɛ min na hadisa kɛnɛma na su la ka di an ma lafili foro a tɛ bolofaraw la seli kɔnɔna na nin ye farala kɛ 14 ye nin y'a kɛ 15 ye nin y'a kɛ 16 ye nin y'a kɛ 14 ye a tɛ fɔ o ma ayiwa ko bolofara cɛjugu seli la nin y'a bolo minɛ nin y'a bolo jigin a tɛ fɔ o ma ko bolofara cɛjugu seli la nin ye alifatiya kalan k'a dayɛlɛ ni bisimilahi rahmani rahim ye nin y'a dayɛlɛ ni alhamdulilahi rabbil alamin a tɛ fɔ o ma ko bolofara cɛjugu seli la nin salamu bila ko kelen maliku bun anas ladigel kama assalamu alaikum aka seli bana nin ko assalamu alaikum warahmatullah nin ko assalamu alaikum warahmatullah nde farali cɛjugu ye nin ye alma maliki ka taa sira ye ni shafa'i ka taa sira ye ni abu hanifata ka taa sira ye ni ahmad bin hanbal ka taa sira ye nin de ayiwa bolofara cɛjugu ye nin de farali cɛjugu ye nin bɛɛ lajɛlen ye ayiwa bolofara ka faralu ye laseli t'a la nin ye ayiwa kadiriya wurdi maa ye nin ye tijaniya wurdi maa ye nin ye shazaliya wurdi maa ye u y'o min kɛ bolofara cɛjugu ye alahu ya seere a kɔna ɲɛ nkalon ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ ayiwa bolofara de la nin si tɛ laseli la asalamu harisa fɔ kun ya ayiwa an fɛ a ka nin faamu a ka nin si dɔn insha allahu ta'ala ne nin faamu na ayiwa bɛn bɛ na kelenya bɛ na wa amma tafarruqu fil furu'i asalamu ka fara bolofara la alwaqa fi ahdihi bayna as-sahabati radwanullahi alaihim farali min kɛra ayiwa alakira satama yɛrɛ tile la sahabaw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɔ sahabaw ma a ye nin kɛ tan dɔ bɛ nasu doni ala zahiriha ayiwa a kɛnɛmana kan dɔ b'a fɔ ko a da ye min fɔ ne y'o de faamu n tɛ fɛn fara o kan dɔ b'a fɔ ko tiɲɛ don a y'a fɔ tan koyi nka a ka laɲini ye nin de ye ne b'a kɛ o kan o bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ka na jɔ ayiwa alakiraba ɲɛ kɔrɔ i ko an ka nin kɛ nin y'a kɛ nin cogo in kan ne fana y'a faamu ne y'a kɛ nin cogo in kan ayiwa a bɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen sabati tiɲɛ kan nin kɛra alakira sasama tile la i b'a dɔn k'a fɔ alakira sasama ayiwa ma ayiwa o lagosi alakiraba ma bolo si o ma ko ne ye farali siya min fɔ k'a fɔ a bɛna fara ayiwa jamakulu 73 kelen dama de bɛ alijinɛ na tɔ 72 bɛɛ bɛ tasuma na ayiwa a y'a daminɛ ne yɛrɛ muhamadu tile la nin farali cɛjugu in de don alakira sasama m'o fɔ na sumana n'o ye o kuma i b'a dɔn minnu y'a kɛ o ye fili de don u ka kan ka dɛmɛ u ka kan ka kalan u ka kan ka bilasira fa huwa jaizu nin bolofara ayiwa nin farafarali bolofaraw la o ye fɛn dagali alisama sariya la wa mahmudu o ye fɛn dan ninnu ye alisama sariya la wa hiya rahmatullahi ala ibadihi almuslimin ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ don a ka jɔn alisilamaw kan wa amma man taghafala an rahmatillahi a asilamaw ni maa min y'i yɛrɛ kun ɲinɛ ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ kɔ wa an mahabbatihi fi rasuli sallallahu alaihi wasallam ala subhanahu wa ta'ala bɛ alakira ba fɛ cogo min na ni maa min y'i yɛrɛ kun ɲinɛ o kɔ wa fi ummatihi ala subhanahu wa ta'ala bɛ alakira mandenw fɛ cogo min na ni maa min y'i yɛrɛ ɲinɛ o kɔ wa an da'awatihi lahum alakira ye dogo sanama minnu ka mandenw ye u ka kisi la a manden maa bɛɛ lajɛlen donni alijinɛ na walima maa fanba donni alijinɛ na a ka kiraya san 23 kɔnɔna na ni maa min ɲinɛ o dogo i yɛrɛ ɲinɛ o dogo sanamaw kɔ wa an shafa'atihi fihim k'a fɔ ko alikiyama jɔ dɔ kɛnɛ kan alakira bɛna delili kɛ hali bi a manden maa minnu ze yɛrɛ fereke la alikiyama jɔ dɔ kɛnɛ kan ka ala deli kokura ka jamakulu ba minɛ o la k'o don alijinɛ na ni maa min y'i yɛrɛ ɲinɛ o bɛɛ lajɛlen kɔ ka se k'a kɛ ko alakira manden silamaw k'olu de bɛna jamakulu fara jamakulu 73 ko 72 bɛɛ bɛ tasuma na ko kelen dama de bɛ ayiwa alijinɛ na ni maa min y'a faamu ten asalamu a'udhu billahi an bɛ ala deli ala subhanahu wa ta'ala k'an kisi k'an danga o tigilama ka faamu ma fa iman hu ala khatar a tigilama y'i yɛrɛ ɲinɛ alakira ka bonya ko ala yɔrɔ a y'i yɛrɛ ɲinɛ alakira mandenw bonya ko ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ a y'i yɛrɛ ɲinɛ alakira ba kanu ko ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ a y'i yɛrɛ ɲinɛ alakira ka dugawu n'a ka ayiwa surunalidon ko a mandenw na a tigilama ka lemaniya bɛ farati kama a bɛ sika o tigilama yɛrɛ la a n'a ka lemaniya na an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di an ma wali yazu billahi ta'ala an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an kisi o faamuya siya cɛjugu ma wa qawluhu mardudun alayhi a tigilama ka kuma segin a yɛrɛ kun ma wa kafallahu al-ummata al-muhammadiyya sharrahu
insha Allah ta'ala alabi muhunu mande tanga otigala ma toroma wasu azanhi anaka jigi duguyama asalamu anga jigi nyumanya taka alisalamu alakara sagare anga jigi nyumanya taka muhunu mande wonzagare anga jigi nyumanya taka kanyira kun sagare alaka akili mande amma ni mami ngo mashimani ede ka jugo tame bela jeleka alaka akili mande amma idan ikhwanul muslimin mal assalamu nahgilla nanvamuna aywa atma'innu nufusakum fillahi majina fa Allah subhanahu wa ta'ala jatika ma jatike bami mbala siram bami mbala nen hadisan fu voba jugu yi adu aka aya hagli sabakora sigi aka do abi aywa ala batoni aywa feku pmaka mi yabe chenka asigi mo dambe sigilimina asigi me obunya sigilimina asigi me okoto karamo tala sigimina aya sigo sigila sahaba o sigi ngume teni alakira kota uti aywa apma konyini na alakira bako kwaka keta utafo anganyini neko chen abaya reka kodela wala mabe alaka kolable sahaba kundo nyini na alakira kongo wafa alaka krap mana o choko kele de do anga sigo sigidela nanga dono bo kongo yorani mina ngo dem mine ka koto nyondala ka nyombonya ka nyonkarama o alakira sabaka alakira baka sahaba ko chen wa alaikum bil fiqh wa alihi nen va mun ambani na fa aslamu alakira mandon aka jando fiqhu kalala ani fiqhu mawla aywa mamun ni fiqhu shidon mamun bi aywa mo kala fiqhu la aywa ani fiqhu kitabu aya jando wala aka minen ken oyi ودلا يقول الألم الأخضري ودلا الأخضر تجيب أفواني على ناصر كيرلا ومن تفكر قليلا في الدنيا نما من يتاشيس أيوة جينا دوني كاتو سيليكونو نقص أجره ولم تبتل لنا قاتك لما كبراجي نغشيرا نقص لما تشين كدفع من بين يديه مر قد ومن على جانب جبهة سجاد إنا فني مامي ما دو تمنا أني فسلا أيادو أتكي جرلا تشوكو منا أبينا تمنا أنا سجربين رود نيوانجي ayati la manyoni ko nyonni ndi basi se aka selima ko to ko keledo mami nay sujudu ke aywa atengereka sujudu ke te chamanya de ka mani mami yake tengereka ko tigila ma fana basi ma ka sel soro aw tayyatayn min amamatin labis wa hakaza ghalib qa'in aw qalas mami fana yjala mugo mileke ko kele katlaka mileke ko fla o mileke ko fla ki tetru oka ateni bogo aywa dungokolo aywa bogon chejenyana ateni atur yoro chejena na sama sira ma bashi fo ola wa hakaza ghalib qa'in aw qalas ma min dura sella kokora aywa ala latigerala fono balala ka chua ka kumbirle o te bashi se aka selima o choko kele do jible mbo balala ka chua ka ateturle o te bashi se aka selima aba hakil to ni kitin nuna insha Allah ta'ala sujudu sahwi ababu min be lakhdar la ni lakhdar datkurana aye ambo de ka insha Allah ta'ala min nay doni ka dakenye kajirala ka bolo chori fiqhula ni mami nyene mvamu aywa iti hitajia jaku yala kiyata ta bukhari la iti hitajia jaku yala kiyata ta qur'an nasula daktar tigi ba fiye da manani yisari ka sele kona dla chogo yeni i wasado la aywa i chesri o ka mbalma muso insha Allah ta'ala obi se alkara sallallahu alaihi wasallam ka chema ni sira alkara ka chema sira Allah subhanahu wa ta'ala ka yamaruma Allah ta'ala don shidabo dalane ko ka jeya qur'an nasula ko inma yakhsha Allah min ibadihi ulama na alaka jong ben alaka jongna munu misrani Allah subhanahu wa ta'ala nyenu bi kotondala o dono bawde akora jmenye pmay dono bawde ka pmay ni dono baw ko min ala koti alaka sallallahu alaihi wasallam sagra ka nyefanya ka je ala sa ture bo fanyi as-sunnatu hiya sharhatun lil qur'ani sunna de be qur'ani nyefo alaka bakko sallallahu alaihi wasallam ko al ulama warathatul anbiya wona hunu mande mba fwaye aw nabi mo mina wati de kama ngami taka dineto don yo shida mo bulu nan vatura nolu ko mi koyoyi nolu ko mi angote nolu ko mi ala koti alhamdulillahi rabbil alamin puma no khayra o puma ko fa na fori mako lakhdar tigi ko adoko don bado pumana na fori ko risalatu abi zaid al qayrawani tigi ko adoko don bado pumana na fori ko qalil bun ashal qal maliki ko adoko don bado pumana na yaka dina jone nga antum ala khairi abe cenka mo hurmande insha Allah ta'ala ma min balona ngai fatura ngai be fatu cenka ma min gibata yere qur'an na kasor arab ka shidotila kibata yere har sakirman nasula kasor arab ka shidotila ni firke mi e sorola ni nyami mi e sorola ni cene mi e sorola e yere do ala nyon ala islam jiri law jera ala ka kilin mande amma ala ko kaka ala kama barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim innahu huwa as-sami'ul alim rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي
Giliato Hari Al-Mustafa Mini Mundore Atoairil Mundoare Yazdadu Shauki Kulam Ayan Duraku Banya Mama